Bɔkari Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ni y'an donkan ye ni tarata ni Ala ye dugu ɲuman jɛ. Bɔkari Tarawele an bɛ gɛrɛ kɛnɛba in kan n'o ye kunnafoni balan kɛnɛ ye ka masa Jalaki Bali fo ka waleɲuman dɔn ale min y'an bɔ kunun na ni ka bi lasɔrɔ an ma foyi k'a ye. Bɔkari Tarawele radio Jɛgafo ɲɛmaayaso ka yamaruya kɔnɔ kunnafoni sɛbɛnnikɛlaw kɛmɛ ka sɛbɛnni caman kɛ n'u ye sɛbɛnni kɛ dɔwɛrɛ t'an bolo ni k'a sugandi a kumabaw min bɛ malidenw nin kan ko kan min bɛ Mali yɛrɛ gɛlɛya kan Bɔkari ni kan sɔnni sigi o kan n'an sɔnni sigi a kan dɔwɛrɛ t'an bolo ni kan da don a la ka bɛn nɛgɛmo to dunkan cɛ ɲuman la Bɔkari Tarawele kuma dɔ la n'an ma dɔɔni bɔ a la an bɛ dɔɔni fara kan baara in yɛrɛ tɛ taa n'o tɛ radio minnu b'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila na a ka ca k'a daminɛ Kayi ka taa bila fo Menaka an b'a bɛɛ lajɛlen fo nka bi sɔgɔmada in na baara tigɛ maa saba baara kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Jibi Jakite bolo e ni ne tɛnkulen bɛ ɲɔgɔn na studio nɔrɔmaba in kɔnɔ Jibi ka yamaruya kɔnɔ n'a sɔnna o kuma k'a bolo yɛlɛma an n'an da don kunnafoni la ni k'a bɛn nɛgɛmɔ a ka kɛ ten Jabate naamu ne ko bala cogo bɛ Bɔkari Tarawele yani an m'an da don n balan la min ye an jɛɲɔgɔn baarakɛɲɔgɔn n'o ye Aba Mahamani Ture radio san toro ani karanti la san Bɔkari Tarawele kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen o tuma ni Aba tulo b'an kan na Bɔkari kan an b'a ka bila kɔnɔ yani Aba bɛ don joona joona ne bɛ n tigɛ don n balan kɔnɔ le cikan fasiriba n'o ye Musa Seku Jabi a ko sibiri don Bɔkari Tarawele a kɛra n'o ye Gana Faba ye malidenw tun sigilen bɛ ni ka lamɛnli kɛ sabu lamɛnli la dala sumusumu na a yirala k'a fɔ jagoya fanga min cincɛnɛ bɛ Mali kan n'o ye embargo ye k'a bɛ sɔn ka wuli munna Bɔkari embargo in sigi fɔlɔ dama Mali kan ka na bila bi la Bɔkari dɔwɛrɛ tɛ malidenw dala bi o de ye gɛlɛya ye min ye kulo ye Bɔkari ka taa bila tɔɔrɔ jugu la Bɔkari min ye embargo in ye k'a yera ayiwa Amba i ni sɔgɔma somɔgɔw dun quoi basi foyi tɛ yen kɔri baasi la alhamdulilayi Bamakɔkaw dun an bɛ Ala tanu kɔri baasi tɛ Bamakɔkaw vraiment basi tɛ maa si la anba ayiwa Aba e ye an ka cɛden ye san toro ani karanti la ko kunnafoni bɛ kasara dɔ kɛra ayiwa i taara sɛgɛsɛgɛli k'a ko la kasara sugu jumɛn de kɛra Buwa Jabate n bɛ jɛ ka fɔ lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ naamu sabula kunun wulada fɛ nɛgɛ kaɲa 16 waati la siraba kasara belebeleba dɔ kɛra san n'i bɔra san n'i bɛ taa Mopti fɛ dugu dɔ bɛ commune dɔ bɛ u b'a fɔ a ma ko Sɔmɔ ka bɔ san ka taa Sɔmɔ Buwa Jabate a siraban kasara a ka ca kojugu sira yɛrɛ man ɲi o ye kelen ye awa yɔrɔ fana kurubɔn n'o ye turune o caman b'a la Buwa ka mɔgɔ nifinw hakili jigi mouvement citoyen denmisɛnninw mun tora i ka dɔn k'a fɔ pont dayɛlɛ la Wabariya pont dayɛlɛ o mana to san n'i bɛ taa Sɔmɔ de fɛ wa olu ka accident jukɔrɔlali na kunun Sɔmatra ale ni mobile personnel dɔ n'o ye voiture dɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ parce que voiture tun bɛ bɔla Mopti de ale b'a la ka taa Bamakɔ Sɔmatra bɔra san ale fana b'a la ka taa Mopti voiture de fali dévier o tourna kelen na o nana kɛ ni Sɔmatra fana nali ye donc u nana don ɲɔgɔn na Sɔmatra taara bɔ ka bin fo ka a sen fila janga sanfɛ donc o kɛra sababu ye maa 5 olu ni tora la muso 7 ani cɛ 2 comme min ye blessé sa n'o ye mɔgɔ joginno ye o kɛra mɔgɔ 29 nka 3 tun b'a la olu fana tun ka jogini bonyana kosɛbɛ sabula o kɛra fɛngɛ kolobɔ de ye kolo fracture kɛra fo k'a kɛ kolobɔ ye donc kuma fɔra kuma min na sapeur pompier min bɛ san n'o ka directeur régional Brema Kolo a n'a ka cɛ dɔw u ye wulila ka yɔrɔ magɛn ka taa mɔgɔw bɔ i ka dɔn k'a fɔ mobili binnen kɔrɔ parce que mobili binna dɔw kan mais Buwa i ka dɔn k'a fɔ an ka san région hali bile majɛ caman b'a la protection civile kumana ka kulo ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ m'u kɔfilɛ san na ayiwa protection civile min bɛ a baarakɛminɛn t'u bolo n'a bɔra mobili la min bɛ mɔgɔw ta dɔrɔn n'o tɛ girinko problème bɛ san yan ani fana fɛn min bɛ tali kɛ tasuma fagalan o fana t'u bolo donc tasuma fagalan kɔni t'u bolo parce que citerne dɔ de bɛ min bɛ se ka tasuma faga
o bɛ kolo n'a ka mɔgɔw jɛ kosɛbɛ mais kunu ni tun bɛ yen na makari buna adamadenw dalen bɛ mobili kɔrɔ mais moyen ɲɛnama ma sɔrɔ min bɛ se ka mobili wuli ka b'u kan mais mobili wulila cogo di bon u ye nana farali de kɛ ka na ni girin dɔ ye buna adamadenw ka fara ɲɔgɔn kan ka kiriki da kɔrɔ ka se ka mobili lawuli buna adamadenw kan ça a été trop tard ayiwa sɔgɔmaden na kɔni gouverneur kɔni n'o ye colonel Ousmane ye ale kɔni y'a ŋaniya siri parce que an ye min bɛ dɔgɔtɔrɔw da k'a fɔ ko ale fana kun ka kan ka taa bɔ i ka dɔn k'a fɔ joginenw ma mais i b'a dɔn san dɔgɔtɔrɔsoba an bɛ foli bila ka taa se docteur Fadama Diallo fana ma a y'a jeni yɔrɔ fin nin baara in na kosɛbɛ mɔgɔ 20 personnel 20 de mobilisera pour que ka se ka ni banabagatɔ ni nin mɔgɔ salen ninnu bɛɛ lajɛlen kunbɛn parce que a ye bɛɛ bolo bɔ baara la ko bɛɛ ka na don voilà bon o de kun ye ayiwa aba accident kɛyɔrɔ ni san dugu kɔnɔna yɛrɛ cɛ bɛ taa kilo joli la kilo 20 bɔɲɔgɔnko de don kilo 20 dɔrɔn voilà kilo 20 bɔɲɔgɔnko de don kasara juguman de bɛ kɛ waati bɛɛ kasara juguman de bɛ kɛ sanga ani waati bɛɛ n'i ko ko sɔmɔ ni sancɛ dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn transporteur bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ et surtout sira yɛrɛ man ɲi bi a sira man ɲi hali dɔɔni na ayiwa aba vraiment an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ minnu fatura Ala k'u dayɔrɔ suma minnu joginna Ala ka nɔgɔya d'u ka bana la Ala k'an fama ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma amin Ala k'o dugawu minɛ amin i Ture merci beaucoup ko merci an b'a bɛɛ fo aw diyara n ye Wari Tarawele nin tun ye an ka cɛden san toro ni karanti la n'o ye Aba Mahaman Ture ye o kuma an ka cɛden don kunnafoni fɛn fɛn bɛ san n'a lamini na ale de bɛ to k'a lase an ma diɲɛ maa ka bɔ a kalama an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye Wari Tarawele hali bi cikan u y'a jira k'a fɔ sibiri tɛmɛnen CEDEAO ka lajɛ min tun bɛ ka kɛ Akara Wari Tarawele i b'a ye k'a fɔ ko malidenw an fɔra an jigi kɔ dɛ Wari Tarawele ka sababu kɛ mun ye jamanakuntigiw tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye lajɛ belebele fila kun don ale ni UEMOA o ɲɛmɔgɔ fana ka lajɛ tun bɛ sen na ni jamanakuntigiw tilala UEMOA ta bɛ nun bɛ don Wari Tarawele o ta ye min ye wariko baara mun bɛ an ka jamana in kɔnɔ o kuma an ka jamana ka ciden minnu bɛ u ka ɲɛfɔli kɛ parce que b'a ko a ko jamanakuntigiw yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn ye Mali kunkan ko Burkina La Guinée malidenw ka ciden mun tun bɛ ma sɔn abada olu ka du cɛ la Wari Tarawele min kɔni Mali ko hali bi an gulonnen bɛ parce que b'a ko Wari Tarawele an sigilen bɛ ka makɔrɔni kɛ kuma min na lajɛ bannen jamana ɲɛmɔgɔw y'u da don kumakan na k'a jira k'a fɔ hali bi ko malidenw ma fɛn yir'u la min bɛ na ni embargo wulili ka bɔ jamana in da la o kuma k'ulu ka nin embargo in hakilina Wari Tarawele i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye kojuguya kɛ k'a bɛ bila minɛn min kɔnɔ ko de ye sariya kan sɔsɔ ye ko ni malidenw ye fɛn yir'u la fɛn min bɛ na ni jamana bɔ nɔgɔla ye o kuma k'ulu labɛnnen don ka Mali dɛmɛ diɲɛ labɛnnen don ka Mali dɛmɛ Wari Tarawele o kuma ko baara bɛ kɛ diɲɛla kɔnɔna la min ye nin kɛnɛ in ye parce que b'a ko jamanakuntigi saba bɛ yen olu kɔni y'u kankara kosɛbɛ ni k'a jira k'a fɔ Mali ka nin embargo in wulili k'ulu bɛ a kɔn Wari Tarawele min kɔni ye embargo ye k'a ka to Mali de la fo malidenw ka fɛn yir'u la parce que b'a ko a ko n'i ye fiɲɛ taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi caman bɛ yen olu y'u ka kanubagaya jira olu y'u ka fɛ jira Mali la Wari Tarawele k'a jira k'a fɔ ko tɔɔrɔ mun bɛ malidenw kan k'o lajɛ a man kan abada an farafin damaw an ka tɔɔrɔ jugu ta ni ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ tɔɔrɔ mun bɛ malidenw kan o tɔɔrɔ kelen de bɛ Mali sigidala jama kan jamana caman kan i n'a fɔ La Guinée i n'a fɔ Sénégali Wari Tarawele i n'a fɔ Konowari a ko n'i ye nin tɔɔrɔw lajɛ o kuma an bɛ don ɲɔgɔn bara an bɛ taa minɛnw ta ɲɔgɔn bara an bɛ hakilinaw ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ Wari Tarawele minɛn dɔw bɛ Mali la t'an sigi ɲɔgɔn jamana na u bɛ don ka na ta anw fɛ yen i n'a fɔ an fana bɛ don ka taa minɛnw ta u fɛ yen nka nin sera datugura an bɛɛ ɲɛ a bɛ tiɲɛ an bɛɛ ye a bɛ gɛlɛya parce que b'a ko a ko min ye Ablé Diop ye ka taa bila an ka sɔrɔ ni nafolo minisiri ye olu kɔni UEMOA o ka lajɛw sira ta ma Wari Tarawele min b'u fɛ Maliko la u y'o fɔ o kuma ko bɛn kɛra min kan Bukari o de ye juillet kalo tile 3 nata malidenw ka fɛn yira nin kalo kelen kɔnɔ fɛn mun b'a to Bukari embargo ko kɔni a bɛ dan o don ma Bukari Tarawele min ye kalafili don ye bɛn kɛra min kan o ye san 2 ye wa san 2 in Bukari Tarawele k'a bɛ daminɛ min ye février kalo o y'olu ka kuma ye min ye an ka jamanakuntigi ye o ko mars kalo tile 26 tɛmɛnen parce que b'a ko min ye san 2024 ye Bukari ni Ala ni kira sɔnna ma Mali bɛ kalafili kura labɛn ni ka jamanakuntigi kura bɛɛ jɛ fanga kɔnɔ ni k'o sigi Mali kunna o kuma ko bɛn kɛr'u ma sɔn kɛr'u kan san 2
parce que ba ko Boubacar fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min kɔni jarajakulu dɔ k'o sigi n'o ye commission ye o commission ka baara ye Boubacar kalafili kan ka sigi ni dangana min ye a réunion kan ka kɛ ni hakilina minnu ye Boubacar a nafolo kan ka sɔrɔ sira min kɔnɔna la o kuma ko malidenw k'o sigi k'o yiriw la parce que ba ko Boubacar n'o yirala a ko siga kɔni tɛ min na baara kura kɔni a nun bɛ don a ko min ye juillet kalo tile 3 nata ye ni malidenw y'o ta ka UEMOA ɲɛmaaw sɛgɛrɛ Boubacar de ko siga kɔni tɛ min na Mali ka embargo kɔni a bɛ bɔ an kan ni k'an ka jamana dayɛlɛ ka bila diɲɛ na a ko maa min tun bɛ sira taama ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Nigérikaw ka jamanakuntigi kɔrɔ Goodluck Jonathan ye ni Mali tun kɛn bɛ k'an kɔ don ka taa bila Togokaw ka masakɛ la Fori Yasin bɛ CEDEAO ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ k'olu ye maa min sugandi ni ka baara daminɛ Mali kɔnɔ wa k'o de b'a laban Fori Yasin bɛ k'u ka bonya b'a kan u b'a bila kɛrɛfɛ Goodluck Jonathan k'a bɛ tila ka segin ka na Mali kɔnɔ ani Mali ɲɛmaaw ye baara min daminɛ Boubacar ye ko an b'o baara kelen de kuncɛ ni ka taa sɛbɛnfura laban ta ka da olu ɲɛkɔrɔ o kuma k'o de bɛ kɛ olu ka kumaɲɔgɔnya baara bannen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le cikan kɔnɔ Musa Seku Jaabi ale ka sɛbɛnni don Musa Seku Jaabi ka fara cikan fasilili jɛkulu kan wajibata an b'u bɛɛ lajɛlen fo ne tɛ bɔ n ka nin bana in na o bɛɛ bɛ banabaatɔ da kɔnɔ n'a a kɔrɔsigibaa ye ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko sɔrɔ de Bamako maa min ka fasiri ye nin o ye Mayimuna Dumbuya ye Mayi ko o n'a ma ɲɛ k'a fɔ CEDEAO o b'a la k'u bara bɔ anw na o b'a la ka anw kɛ maa sugu wɛrɛ ye ko anw tɛ k'an kana bɔ Turki jamana maaw ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ olu ka sɔrɔ bosobaw a jamakulu o farala ɲɔgɔn kan k'u kunda anw ka jamana kan o bɛ bisimila bi na ka bɛn tarata ma juin kalo tile 7 san 2022 n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka minisiri ye n'o ɲɛsin bɛ an ka usine ko n'an ka jagoko ma n'o ye minisiri Mahamudu Ould Mohamed ye ale tun ye taama kɛ Turki jamana ka ɲɛsin o ma o senfɛ i b'a ye k'a fɔ layirukan caman kɔni kun dil'a ma wa o hakilinaw olu de sɛbɛntiyatɔla filɛ nin ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka jamana ye ni jamana wɛrɛw n'an tɛnkun bɛ jamana minnu na n'olu bɛ ka anw kɛ o jugu ye i b'a ye k'a fɔ Turki o kɔni bɔ bɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ k'a jira k'a fɔ k'a n'a ka jamana sira k'o cɛci ni ka o dayɛlɛ ka di faso Malibaa ma min y'u ka sɔrɔ bosobaw ye ka taa se maa wɛrɛw ma minnu kɔni bɛ n'u bɛ nafolo labaara usinitigiw nin bɛɛ lajɛlen de kɛn bɛ kulu ye sa bawo kulu min wuli bɛ ka bɔ Turki jamana kan k'i kun da an ka jamana kan bi n'u k'an ka bisimila ka bɛn bi tarata ma juin kalo tile 7 ye min ye anw ka jamana ye n'u tuna anw ka jamana kɔnɔ o ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn ye fɔlɔ o de ye transition ɲɛmaaw ye o bɔlen kɔ a la i b'a ye k'a fɔ min y'anw ka minisiri min n'o ɲɛsin bɛ jagoko ma ka taa se an ka usine ko ma n'o ye minisiri Mahamudu Ould Mohamed ye o n'o fana na ɲɔgɔn ye o senfɛ i b'a ye k'a fɔ min y'anw ka chambre de commerce d'industrie du Mali ye o ɲɛmaaya bulo o fana na o bisimila o senfɛ fana i b'a ye k'a fɔ hakilinaw na falen u ni ɲɔgɔn cɛ min ye u ka entreprise ye n'o ye Turki kɛnyɛrɛye jɛkuluw ye u bɛ se ka na anw ka jamana kɔnɔ o sigi kan bɛ kɛ fɛn min ye bawo n'i y'a lajɛ taabolo caman de bɛ Turki jamana kɔnɔna na ni anw ka jamana mago bɛ jɔ o la o dɔ bɛ tali kɛ anw ka jamana taabolo dɔw kan minnu bɛ tali kɛ anw ka sɔrɔko kan ka taa se hakilina wɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye sojɔkow ye min ye hali énergie ye sirabandilaw o usines o bɛ se ka yakubaya cogo min na anw ka jamana kɔnɔna na an ka kwari min n'o bɛ doni ka bɔ ka taa diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ni usine nana sigi yan o bɛ se ka kɛ sabu ye ni kwari n'a kɔni dilanna anw ka jamana fɛ a bɛ se ka to jamana kɔnɔna na yan k'a bama yɛlɛma k'a kɛ fini ye anw yɛrɛ k'an ka nafolo don a la k'a don an kan na bawo n'i y'a lajɛ min ye ka se ka tile ka a nafa bɔ min ye énergie renouvelable ye panneau ko ka taa se taabolo wɛrɛw ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don bala cogo min na min ye jamana ye a ka se k'a ka sɔrɔ dabolo ni k'a yakubaya ni a ye ka nafasɔrɔ siraw ni k'o bɛɛ lajɛlen jidi min ye ha ka ja min ye da dumunifɛnw ye min n'a bɛ wele ko agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen ka se ka o bɛɛ lajɛlen don bala zolen dayɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen yanga bɛ se ka bonya cogo min na n'o ye tourisme ye ani bolola baarakɛlaw olu fana bɛ se ka dɛmɛ cogo min na o sira ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ nin taamakɛla ninnu ka walisiw kɔnɔna na ka na jamana kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye chambre de commerce d'industrie du Mali ye ka taa se anw ka jamana ani Turki jamana y'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma olu jɛkulu min kɔni n'o kɔni b'a la ka kuma o de ye DIK ye n bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ na u fanga fara ɲɔgɔn kan n'u
olu sela anw ka jamana kɔnɔna na o bɛna tile kelen de kɛ sa wa walima o bɛna tile damadɔ min kɛ jamana kɔnɔ u ni jamana ɲɛmɔgɔw kɔnɔna ɲɔgɔn ye ni ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o senfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ anw ka san 2016 tɛmɛlen min ye nafolo ye o min lakolongolola k'a labaara Turki jamana ni faso Maliba ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ t'i jɔ dolari wari o miliyɔn 40 bɔ ɲɔgɔn la wa o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen bibi ne b'a ye k'a fɔ dɔ farala o yanga kan koyi bawo san 2017 min ye dolari wari miliyɔn 82 ye o kɔni o de kɔni labaara la jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ wa hakilinaw ye fɛn min ye b'a dɔn wa o de ye wulikajɔ ka sabati min ye CFA dolari wari miliyɔn 500 ye o de ka se ka labaara ka don ni datula taabolo ni bolofara minnu na ka don sira misɛn ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Turki ni faso Maliba ye o kɔni u ka filaninteriya a kɔni a bɛ sangana bi bawo min ye anw ka jamana ye wa anw fana mako bɛ a la bawo n'a ma ɲɛ k'a fɔ CEDEAO y'a ka dannajuguya kɛ ka bamuruta k'o y'an ka anw ka jamana kuncɛ sanfɛ min bɛna kɛ sababu ye ka dɔ bɔ anw ka sɔrɔdabolo la min ye jamanadenw ye o nikun bɛ tɔɔrɔ a lawulikun y'o ye nka min ye Turki jamana ye olu k'u ko k'an k'an sigi ni k'an hakili latigɛ min ye Rusi jamana tɛmɛlen kɔ Turki jamana olu bɛ n'o tɛgɛ di faso Maliba cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ma waasa min ye anw ka jamana sɔrɔdabolo ye a bɛ se ka sinsin cogo min na nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Histoire de Bamako kɔnɔna na Maimuna Dumbuya a ka fasiri don Bakari Tarawele dɔ bi gɛnci da kasa bɛ bɔ dɔ b'a fɔ k'a muguri k'a kɛ n da ne bɛ n tɛgɛ don joona le pays parce que n'o ye Ibrahima Gindo dɔgɔnɔkɛ a ko esikeyi M5 RP Bakari Tarawele a ye san 2 sɔrɔ Maliba kɔnɔ a ko bɛɛ lajɛlen hakili b'a la juin kalo do tile 5 san 2020 M5 RP a ŋaniya taara sigibaw fɛ Bakari Tarawele k'a daminɛ don ka na bila juin kalo tile 5 san 2022 san 2 a y'o sɔrɔ balo la a ko maa min y'a comité stratégie o ɲɛmaa ye o de ye Dr Choguel Kokala Mayiga Bakari Tarawele an bɛ don min na ko bi jamana masakɛ n'o ye colonel Assimi Goïta a tɛmɛ ka danna ta ka da Choguel kan ni k'a kɛ jamana fangabolo ɲɛmaa ye Fatriba ko a ko M5 RP min ye san 2 sɔrɔ kɔnɔna ye Bakari Tarawele o na se ka tɛmɛ ten fufalakiya min ye M5 cɛbaw a wulikajɔlaw min ye a maabaw u y'a yira k'a fɔ ko nin ye ko belebeleba ye sabu an bɛ don min na ko be kuma min bɛ ka fɔ Mali kɔnɔ be Bakari Tarawele ko n'i y'a lajɛ jɔn de y'a yuguba a ko o de ye M5 RP ye sabu jɔn tun b'a dɔn ko Ibrahima Boubacar Keïta ka fanga bɛ se ka dafiri a don in kama a kun kologiralen bɛ kosɛbɛ a kun banbalen bɛ o n'a ta o ta min ye M5 cɛdenw ye guloki bɔ k'a da a cɛ ni muso k'a yira k'a fɔ IBK ka fanga k'a nege taa na min ye IBK ka fanga k'a bɛ ka Mali lafili a bɛ ka Mali ka nafolo k'a buruja a baara ta min ye lakanako ye an ka jamana kɔnɔ doni bɛ ngalama la jamanadenw ka wari Bakari Tarawele maa t'a ta yɔrɔ dɔn a baara ta ɲɛnawali bɛ Mali bɛ jamana kɔnɔna la dɔw ka fisa ni dɔw ye Fasiriba ko ka jamana to ko dɔ ka fisa ni dɔ ye o bɛ taa o jamana bɛ taa cogo di a bɛ gɛlɛya dɛ Fasiriba ko Bakari Tarawele min ye Ibrahima Gindo ye a ko M5 maaw de y'o jateminɛ a baara ta k'olu ni Ibrahima Boubacar Keïta jɛra ko ye k'u ye kangari caman da ye a m'u ka kangari kan mɛn olu mago bɛ min na bi o de y'a ka wuli ka bɔ yen a ka wuli ka bɔ yen Bakari Tarawele a don in kama a kuma kɛra sogokan in dɔw ɲɛkɔrɔ a ma ɲa min kɔ u sera la IBK ka fanga a dafirila maa minnu y'o baaraw kɛ ko ɲina tɛ se ka k'u kɔ Fasiriba ko min ye Centre International de Conférence de Bamako la juin kalo tile 5 tɛmɛnen karidon Fasiriba ko min ye M5 cɛbaw tun bɛ yen Bakari Tarawele u taara ɲɔgɔn ye maa min tun b'u ɲɛfɛ o de ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale min ye comité stratégie o ɲɛmaa ye jamana premier ministre fana don kuma taara ka d'a ma Bakari Tarawele jama ye tɛgɛrɛ fɔ a kun wara ni k'a fɔ k'a bisimila ni k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a fɔ a ka cɛfarinya la k'a fɔ a ka kankelentigiya la k'a yira k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga Bakari Tarawele n'ale tun tɛ a ko min bɛ ka fɔ Mali ko la bi Bakari ko tun tɛ fɔ Choguel kɛlen ka kuma ta a ye jama ka tiɲɛ segin a ma a ko i bɛ se k'a fɔ de ko i tɛ M5 fɛ nka M5 ma nɔbɔ Bakari Tarawele ko tɛ tiɲɛ ye a ko an bɛ don min na ko bi Mali ye jamana min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo nka yɛrɛma hɔrɔnya tun lafulen bɛ o tuma min ye M5 ka kɛlɛ k'o ye jamana ka danbe a ka hɔrɔnya a ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o y'a lasegin a ma an bɛ don min na ko bi ko jɔn bɛ se k'a fɔ ko M5 nakun ma ɲa
parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ an bɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen mun na Bokar Traoré ni ka dɔ kusa ni dɔ ye o banna jamana kɔnɔ foroba wari k'a buruja o banna dunko juguya ni ka faso nafolo ta k'i sigi k'i da maranka o banna Bokar Traoré jɔn bɛ se k'a fɔ ko minɛnw tɛ ka san ka di kɛlɛkɛcɛw ma bi jɔn bɛ se k'a fɔ bi ko Mali kɛlɛkɛcɛw Bokar Traoré k'u bɛ ka kule bi Kɔngɔ fɛ bi k'o fɛnɛ banna jɔn bɛ se k'a fɔ bi ko Mali kɛlɛkɛcɛw tɛ ka Mali lakana Bokar Traoré k'i kana kɛ M5 yɛrɛ fɛ dɛ nka M5 kɛra sababu ɲuman min ye o kuma k'i kan ka kɛ M5 fɛ walima i kan k'i da don la parce que b'a ko a ko maa minnu bɛ ka kule bi farafinna kɔnɔ bi maa minnu bɛ ka kule nansarala bi Bokar Traoré k'u bɛ u jamu walima u b'u ka nationalité yɛlɛma ka kɛ maliyɛn ye Bokar Traoré ko kuncili to ban bi ala ni M5 sababu hali kɔsa in na jamana 5 mɔgɔ de kɛra maliyɛn u y'u ka nationalité Camerounais ni Togolais a bɛɛ de b'a la u ko k'u kɛra maliyɛn Bokar Traoré parce que b'a ko a ko min ye M5 ye jamana sariya sun ka yɛlɛma don a la Bokar Traoré ko baaraw nun donna min ye an ka jamana ye Bokar Traoré ko baara minnu kɛra M5 fɛ Bokar Traoré baara minnu kɛra Assimi Goïta n'a ka cɛdenw fɛ a bɛɛ bɛ bila maa min ka dangana kɔnɔ o de ye M5 ye a bɛɛ de bɛ bila M5 ka dangana kɔnɔ ni M5 tun ma baara kɛ abada sɔrɔsiw tun tɛ bɔ ka n'a tɔ lase a bɛ gɛlɛya Bokar Traoré parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ assise nationale mun kɛra Bokar Traoré assise nationale ne ka yɛlɛma don Mali sariya sun na a ko o fana ye nɔbɔ dɔ ye min ye Mali sɛbɛnfuraw ye minnu tun bɛ san yirika kɔnɔ magamaka la Bokar Traoré min bɛ taa ni malidenw ka hakilina ɲumanw ye min bɛ taa ni Mali tilenni ye Bokar Traoré ko nin bɛɛ lajɛlen M5 ka danganiya ye parce que b'a ko a ko an bɛ don min na ko bi min kɔni M5 ye a bɛ wulikajɔ kura min na ni san 2 ta mɛ k'o di jamana kuntigi ma o jamana kuntigi ka san 2 kɔnɔ yanni kalafili kura bɛ labɛn Bokar Traoré ko M5 kɛmɛ ka wulikajɔ minnu kɛ ni ka jamana kuntigi k'a dɛmɛ hali bi ŋaniya bolodalen minnu bɛ Mali kɔnɔna na fo ka taa bila kalafili kura labɛnni na Bokar Traoré ko bɛɛ lajɛlen de kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma ko nin tɛ farafarali waati ye ko bɛ se ka gɛlɛya maaw ni ɲɔgɔn cɛ a mana gɛlɛya cogo o cogo Bokar Traoré k'an bɛɛ bɛ jɛ jamana de la jamana ye an bɛɛ lajɛlen fa tiɲɛ ye o tuma Bokar Traoré ko gɛlɛya mun bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ Choguel Kokala Mayiga ko ni waati dɔ sera u k'a lajɛ u ka gɛlɛya bila kɛrɛfɛ an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni ka Mali baara ko sabu ko Mali de b'an bɛɛ lajɛlen sanfɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ Birahima Gindo dɔngɔnɔkɛ ale ka sɛbɛnni don an bɛ taa Jibi fan fɛ jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bokar Traoré n bala tɔgɔ bɛ di o Jabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko info matin Siguba fulakɛ nin ye a ka fasiri ye i da tula M5 ka san yɛlɛma ɲɛnajɛ ko kuma min na nin ye n'i y'a ta k'a lajɛ e ko ni maa minnu jɛra ka tu tigɛ n'o ye semasi ye Imam Mamudu Diko ka lafasali tɔnjɛkuluba olu fana olu ka san 2 sɔrɔ M5 kɔnɔna na e ko fana ma kunnafoni di baro sigi wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kari tɛmɛlen ye min ye semasi ye u kɔni n'o ye les partisans de l'imam Mamudu Diko olu ye barodalasigi kɛ kunnafoni di kɛnɛ ka bɛn juin kalo tile 5 ma min kɔni senfɛ u y'u da don kuma caman na n'i y'a ta k'a lajɛ fasiri kɛba n'o ye Siku Ba ye ale y'a jira k'a fɔ min ye semasi ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ u dɔn hali n'a sɔrɔla farafaraliw nana don o ni M5 RP ni ɲɔgɔn cɛ waati labanw na min ye ko in tu tigɛ waati ye u bɛɛ lajɛlen de y'u fanga fara ɲɔgɔn kan wa minnu ye maa kologiriw ye semasi kɔnɔna na a dɔ o yɛrɛ ye minisiriya kɛ anw ka jamana kɔnɔ n'o ye Mohamed Saliya Touré ye ale ye kuma ta a y'i kanto a y'a jira ale yɛrɛ de fana ye président du club de soutien international à l'imam Mamudu Diko n'i y'a ta k'a lajɛ a y'a jira k'a fɔ 100 sara la M5 RP e ko k'a ma janfa boloda wa M5 RP u ye jɛgɛ mɔ k'a min kan k'a ma tila o k'a kan wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye jamana ye k'a bɛ dengan dɔn na halisa min ye Mohamed Saliya ka kɔrɔfɔ ye a y'a jira k'a fɔ M5 RP ka ɲɛmaa min n'o sugandila k'o kɛ cɛmancɛrɔ fangabulon ɲɛmaa ye n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye 100 sara la 30 k'a sila k'o baara de waleya k'o kɔni sunzuru t'a la sunzuru nana bawo hakilina
ani malidenw jigi kun da mɛ taabolo minnu kan k'o bɛɛ lajɛlen k'o si ma se ka sira sɔrɔ bawo n'i y'a lajɛ min ye halisa Mohamed Ture ka kɔrɔfɔ ye ale y'a jira k'a fɔ M5RP a ɲɛmaa min bɛ yen bi bi in na n'o ye an ka PM ye Premier ministre Dr Sogɛli Kokala Mayiga k'a kɔni ni hakilina minnu bɛ ɲɔgɔn na ko maa tɛ k'a taabolo faamu a kɔni ka maaninfinw fara walisa ka fɛrɛ u ma k'o de kɛn bɛ a taabolo ye wa ale ka kɔrɔfɔ baale min ye Dawuda Magasa ye Magasa ko min ye M5RP ye k'olu tɛ a kɔniya koyi wa olu t'a nɔfɛ fɛn wɛrɛ la u jɛna ka kɛlɛ kɛ ni kan min ye ka Ala ma hinɛna El Hadji Ibrahim Boubacar Keita k'a ka fanga ni k'a dafiri o dafirilen kɔ hamina min tun bɛ u la jamana in bɛ se ka wuli ka jɔ a sen fila kan cogo min na k'o kɛn tɛ k'o taabolo n'o sen de ye M5RP maaw senkɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnyala a ka maa min n'o bɛ an ka fangabulon ɲɛmaaya la bi n'o ye Premier ministre Dr Sogɛli Kokala Mayiga ye o bawo a ye baara o baara kɛ a kɛlen kɔ Premier ministre ye a bɛ farafarali ko fɔ a min kɔfilɛ maa tɔw la wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye semasi ye k'a a y'i jɛniyɔrɔ fi wa a jɔyɔrɔ bonyana El Hadji Ibrahim Boubacar Keita Ala k'a hinɛ a ka fanga dafirili la bawo jamanadenw u bɛ fanga in dafiri waati min na jamanadenw k'u kun tɔɔrɔ la ko wa ko min ye an ka kiiriko ye k'olu bɛ fɛn min laɲini ka ɲɛsin M5RP maa ma min ye kɛrɛnkɛrɛnya Dr Sogɛli Kokala Mayiga n'a ma ɲɛ k'a fɔ a yɛrɛ ministre ɲɛmaa dɔ bi a ka i kɔfilɛ maa minnu bɛ yen n'olu fara M5RP ka marisiw senfɛ n'a fɔra ko u ka kiiri k'a kan ka kɛ ko kiiriko in k'a bɛ danga jumɛn na maa minnu ni tola la yalima u ka faali a bɛna to ten ka ɲinɛ kɛ u kɔ wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ a ko min ye anw ka jamana ye kɛrɛnkɛrɛnya hakilina kura min t'a mɛn ko Malikura k'o tɛ se ka jɔ a sen fila kan fo ka taa sɔrɔ la min y'an ka binkani walew ta la ka maa minnu sɛgɛrɛ maa minnu ka hakɛ taara duguma ni ka segin k'a tereke k'o hakɛ k'o ka ɲini ka di o kɔmɔw ma o bɛ se ka kɛ sababu ye min ye jamana ye an bɛɛ lajɛlen ka se k'an kun tilenna an filɛli fa o ka kɛ kelen ye ko nka ko jamana min n'a kiiri ko n'a bɛ bisi basa la kiiri tɛ tigɛ a ɲɛ kan kiiri kɔni bɛ tigɛ maa minnu bɛ yen n'olu ɲɛda lajɛla ni sirankɛla u ɲɛ hali n'a sɔrɔla k'u ye kokolon kɛ jɛn bɛ kɛ u ka kokolo ma k'o tɛ kɛ jamana jɔli sira ye bawo n'i y'a lajɛ min ye halisa Dawuda Magasa ye ale y'a jira k'a fɔ M5RP hakilina ni taabolo minnu bɛ o la ale ni Mohamed Saliya Ture o n'u ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye k'o de ye farafarali ye ko wa ko min ye halisa ko ni taabolo ninnu n'a ma falen k'a bɛ se ka kɛ sababu ye jamana transition n'o y'a cɛmancɛ fanga ye k'a don bisi basa la a ka kɔrɔfɔ baale i b'a ye k'a fɔ min ye ministre kɔrɔ Mohamed Ali Basili ye ale fana a kumana a y'a jira k'a fɔ jamana in a bɛ danga min na min ye n'a ma ye k'a fɔ ko rectification de la transition o de ye ka sira jɛlen n'a tilelen ni k'o do transition faamaw senkɔrɔ o taabolo min n'o kɛla sababu ye ka Assimi Goïta ni k'a kɛ jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye k'o kɔni ko hakilina in ko n'a ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ko hakilina in k'a bɛ ɲini ka kɛ kamanagan wɛrɛ ye jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ma bawo taabolo caman bɛ yen ko anw ye IBK gɛni hakilina minnu ye k'a jira k'a fɔ bɛnsɛnkɔnidiya maaninfinw ka damakɛnyabaliya ka taa se foroba nafolo jugujuguyali ma k'a suɲɛ k'a bila i dufa la i ni masurunyamaw k'a dun k'o taabolo in k'o bɛ senna halisa dɛ bawo i ɲɛda bɛ lajɛ ne ni maa minnu bɛ fanga la bi ko ne n'olu kuntilenna tɛ kelen ye e n'u taabolo tɛ kelen ye k'o kɔni u bɛ kɛ bɔnɛ ye ka ɲɛsin e ma wa u ka kɔrɔfɔw an'u ka taabolo minnu n'u b'a boloda ne kɔni ye tɛgɛrɛ Mali ta ka o taabolo ninnu sɛgɛrɛ a bɛ kɛ sababu ye babali ko na ta k'i sɛgɛrɛ wa n'Ala ma jan kɛ n'i yɛrɛ na to a ko dafɛ nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ info matin kɔnɔna na Sikuba a ka fasiri don. Bakari Tarawele hali bi bɛ fɛn mun na o ma ban Nouvelle Horizon ne bɛ n tigɛ don fasiriba n'o ye Mahamadu S Tarawele Mahamadu ko Bakari Tarawele misiw bɛ si ka ɲɔgɔn tu dugu ma jɛ Bakari Tarawele wara ma dugu cɛla u bɛ jɛni k'o kɛlɛ fasiriba ko a ko maliden dɔ bɛ yen n'o ye Mamadu Igor Jara Bakari Tarawele ko est-ce que min ye Mali ye k'a ye tɔgɔ duman dɔ sɔrɔ Igor kan koyi fasiriba ko min ni économiste nafolo dɔnba wari jidili dɔnba wari baara kɛba Bakari Tarawele wari doni bɛrɛla o kɛba mɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka nafolo sɔrɔ dangana minnu na a y'o kalan de kɛ ni k'o dɔn fasiriba ko Mamadu Igor Jara e politique ma don Mali kɔnɔ min ye économiste fana don n'o ye sɔrɔ jidiliba ye Bakari Tarawele ko Mali kɔni ye promotion belebeleba sɔrɔ a ko min kɔni dangɔrɔba in ye n'o ye Mamadu Igor Jara ye Bakari Tarawele an sigilen bɛ politique ko sama-sama na a ko Mamadu Igor Jara filɛ nin ye Bakari nin ka danaya belebeleba dɔ sɔrɔ nin ka taa kɛ Afrique centrale o bɛɛ wa o ɲɛmaaba a t'i sen bɔ politique la nin y'a bannen bɛɛ ye i to a bɔ malidenw da pewu
Bɔkari Tarawele Fasiriba ko n'i ye jateminɛ kɛ Mamadu Igor Jara a ye wulikajɔ caman kɛ an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ Banque Internationale pour le Mali Bɔkari Tarawele ka taa bila BOA la ka taa bila yɔrɔ caman na a ko n'i y'a lajɛ a ye baaraw yɛrɛ daminɛ yɔrɔ min na Bɔkari Tarawele o de ye BDM ye san 1991 a tilalen a ka kalanw na ni ka na kɛnɛkɛnɛnin Bɔkari Tarawele BDM tɛmɛnen kɔfɛ Bɔkari b'a ye k'a fɔ a taara jamana kɔfɛ min ye jamana kɔfɛla ye a taara yɔrɔ min na o de ye Guinée Bissau ye ni ka taga jateminɛ kɛ olu ka banque baara taabolo la Bɔkari Tarawele min ye jamana kuntigi n'Ala ma hinɛ n'o ye Amadou Toumani Touré san 2008 ale wele bila ma ni k'a kɛ ministre ye Bɔkari Tarawele min ye énergie ale ni ji o ministre an ka jamana kɔnɔ a ko a toro sigi la Mamadu Igor Jara i b'a ye k'a fɔ wele bila la ma tuguni ni ka taa n'a ye Banque of Africa la min ye 2015 Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ wele bila la ma tuguni ni k'a kɛ ministre Ibrahim Boubacar Keita ale ka gouvernement kɔnɔ min ye san 2016 Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ a ye wulikajɔ kɛ ni ka segin Banque of Africa Mali kɔnɔ tuguni ni ka taa ka ŋaniya bolodenw sabati a ko marakukaw olu ye jɔnjɔn d'a ma olu ye danaya caman d'a kan u y'a yira k'a fɔ cɛba mun bɛ an ka jamana kɔnɔ o kuma ko ni malidenw tɛ k'a ka bolo taabolo dɔn olu b'a dɔn a ye kalan min kɛ a bɛ se ka min kɛ k'a ɲɛsin wariko ma Bɔkari Tarawele marakukaw ye jɔnjɔn d'a ma ni ka tila k'a waleɲuman dɔn a b'o sigi kɔnɔ Bɔkari Tarawele politique ko sama sama bɛ sen an ka jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ san 2018 k'a kɛra cɛbɔ ye jamana masakɛ Kalafi Bɔkari o kuma ma dɔwɛrɛ sɔrɔ 0,% i b'a ye k'a fɔ min kɔni politique hali bi a kɛmɛ k'a juru sama Mamadu Igor Jara Bɔkari Tarawele a bɛ ka labɛn kuraw sabati ni k'i kanabɔ jamana kuntigiya yɔrɔ nɔfɛ nka o de sigi kɔnɔ min ye Banque of Africa ye u ka jɛrɛjɛkulu sunba Bɔkari Tarawele filɛ nin k'a ta ni k'a k'a ɲɛmaaba ye farafinna camancɛ n'o ye Afrique centrale ye Banque of Africa fɛn fɛn bɛ yen ale de y'a bɛɛ ka superviseur général ye a k'i ka nafolo bila a kunna k'i se bɔ politique la k'i ɲɛsin a ka banque n'o sara fɔri ye o sara o bɛ ministre 10 sara fara ɲɔgɔn kan ayiwa Bɔkari Tarawele Mamadu Igor Jara a ka ni kunnawolo Bɔkari k'a bɛ bila malidenw bɛɛ lajɛlen ka nafa kɔnɔna la sabu tɔgɔ min b'a la Afrique centrale kɔnɔ min ye Igor Jara Bɔkari Tarawele a bɛ fɛn o fɛn kɛ a b'a kɛ ni Mali tɔgɔ de ye o tuma Mali tɔgɔ Bɔkari Tarawele Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ o n'a ta o ta malidenw ka dɔnniya malidenw ka wulikajɔ hakilina mun bɛ malidenw na ka taa bila dusukolo la o de filɛ nin ka nɔbɔ Mamadu Igor Jara la o tuma min ye Mali tɔgɔ ye ka taa n'a ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ Fasiriba ko a ko an mana kɛ ɲɔgɔn na cogo cogo jɔyɔrɔ ko kɛlɛ la nka ni jamana ka siraw nana ka taa bila anw yɛrɛ ka nafasɔrɔ sirakow la k'an kan k'a lajɛ ka ɲɔgɔn mago to siga t'o la o tuma min ye ɲɔgɔn sama sama ɲɔgɔn sen sama Bɔkari Tarawele ɲɔgɔn burujali Bɔkari Tarawele ɲɔgɔn lafuli o ye politique ko la an ka jamana in kɔnɔ ka adamaden danbe bɔ a la k'a kɛ maa langolo ye k'a kɛ maa suguya wɛrɛ ye Bɔkari Tarawele ni ka tila ka dɔ sigi jama kunna min tɛ jamanadenw yɛrɛ ka hakilina ni makoto duman ye politique a ma ɲi dɛ Alpha Blondy m'a fɔ mais min kɔni fɔ Mamadu Igor Jara ye a k'i banba ka nin poste kura in kan a ye janjo minnu kɛ ka tɛmɛ a k'a da o ma politique sira kan a k'i sen bɔ maliyɛn a k'i tɔgɔ bɔ maliyɛn da kɔrɔ Alpha Blondy ko i bɛ t'i ka nafolo to u b'a minɛ k'a dɔn ouais monsieur le ministre tout va bien o b'i nɛgɛ k'i ka wari dun ka tila ka i kɔrɔfɔ i yɛrɛ sigilen ɲɛna ko u bɛ tigɛrɛ fɔ k'i la yɛlɛ u bɛ tila ka tigɛrɛ fɔ k'i lajigin o tuma e sigi kun kɛra mun ye bi a ko k'a ka ɲi sini k'a man ɲi o tuma politique ko la Mali kɔnɔ i b'i cogo dɔn dɛ ni maa min ye bɔda sɔrɔ Bɔkari Tarawele k'i da bɔ kuma caman na taa n'i yɛrɛ ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamadou S Traoré ale ka sɛbɛnni don Nouvelle Horizon ka fara Mamadou S Traoré kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Ba Jabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau jamu tɛ ne nin ye a ka fasiri ye jamu tɛ ne ko min ye san o san hakilina min n'o bɛ ta ni k'o don bɛrɛ la n'o ye sigida lakanali fɛɛrɛw ye ni a bɛ wele ko quinzaine de l'environnement a tako 23nan ko o baaraw n'u ma don Buguni région kɔnɔna na wa n'i y'a ta k'a lajɛ ɲinɛnsan min ye juin kalo in tile 11 nata ye san 2022 min ye société Vivo Énergie Mali n'o ye o kofɔ bɛɛ i bɛ station Shell i b'olu fana kofɔ bawo olu de ka baara ɲɛsin bɛ taji sɔnniman dili ma min ye Vivo Énergie Mali ale kɔni y'a jira ɲinɛ 15 na k'a fɔ ko a na jiriju 500 a na o don dugu la n'i y'a ta k'a lajɛ wa a bɛna don dugu la fa min fɛ
ye b'o dɔn o de ye anw ka pont sabanan n'an bɛ min wele ko Siniwa pont Misabugu yanfan fɛ yanni i bɛ yɛlɛ pont in sanfɛla la dɛ pont yɛlɛyɛlɛda yɛrɛ galagada la ye pont jiri ninnu bɛɛ lajɛlen o bɛ na turu yen de min ye jiriju 300 ye k'a fɔ 500 ye o de bɛ na don dugu la wa n'i y'a lajɛ a bɛ kɛ sababu ye min ye anw ka bada dangada wolo ninnu ye k'u bɛɛ lajɛlen ni k'o lakana bawo jamana in k'a sen bɛ waati dɔ ye sa bɛɛ lajɛlen k'i jeni yɔrɔ fi a bɛ se ka kɛ sababu ye denkan dɔ min n'anw ka ba jeliba bɛ o ko kɔnɔna na o ko bɛɛ lajɛlen ka se ka don bɛrɛ la bawo min ye quinzaine de l'environnement ye san o san a bɛ ɲɛnamaya anw ka jamana kɔnɔna na k'a daminɛ juin kalo tile 5 la ka taa se a 17 ma dɔgɔkun 2 bɔɲɔgɔnko o de kɔni bɛ taa ni k'o kɛ barodɔlasigiw ye k'a kɛ kuma ɲɛfɔw ye min ye anw ka sigida a bɛ se ka lakana cogo min na an ka jiri minnu n'o b'a la ka halaki diɲɛ don o don maa wɛrɛw fɛ o jiri ninnu bɛ se ka lakana cogo min na hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ jiri tigɛ an ka zofɛrɛw n'o ye ji ni kungo lakana tigilamaw ye i bɛ wuli ka se olu de ma olu de bɛ a ɲɛdɔn u bɛ se ka yamaruya d'i ma waasa jiri a kana tigɛ k'a tigɛ cogo juguya n'a bɛ tigɛ yɛrɛ fana a ka taa sɔrɔ i kɛn bɛ ka dɔ wɛrɛ turu o bɛ se ka kɛ sababu ye i bɛ min tigɛ k'o nɔrɔ bila ni k'o baaraw ni k'o bolo da min ye nin jirituru ye min ye société Vivo Énergie Mali ye olu kɔni n'u ka directeur marketing et communication ni o ye Mahamane Mayiga ye a y'a jira k'a fɔ olu ka jɛkulu a kɔni a ma to kɔ fiyewu bawo min ye taji sanuma dili ye jamanadenw ma min ye jɛkulu wɛrɛw ye minnu kɔni bɛ wuli k'u jigi kɛ u ye olu bɛ u dɛmɛ o dɔ bɛ tali kɛ anw ka kalanko la dɔ bɛ tali kɛ anw ka sigida lakanali baaraw la ha ka ja min ye sirabagana yɛrɛ kananko ye n'o ye sécurité routière ye o bɛ dɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na nka n'i y'a ta k'a lajɛ hakilinajigi san 2021 ko n'i y'a lajɛ min ye hakilina min n'o kun t'an bɛɛ k'a fɔ ko Bamako la coquette Bamako sanuma o bɛ se ka ye ka don bɛrɛ la cogo min na ko min ye société Vivo Énergie Mali ye k'olu y'o jɛni yɔrɔ fi o la bawo rond-point in base mana si sɔgɔ o kɔni o rond-point in kɔnɔna na n'a filɛ sigida 2nan kɔnɔna na Bamako district la ko o ye jiriju 230 o y'o de turu ye o rond-point in na wa jiri ninnu bɛɛ lajɛlen balolen don wa ko min ye société Vivo Énergie Mali ye a kɔni a jɔlen don faso Maliba denw kɔkɔrɔ kulu minnu bɛ yen n'olu kɔni b'a fɛ k'a ka dɛmɛ ɲini o ka wuli ka se u ka cɛkɛda la u mana hakilinaw falen ɲɔgɔn na u ka jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ fɛn min ye o n'o baaraw ni k'o boloda halisa directeur marketing to a la min a ka kɔrɔfɔ la n'o ye Mahamane Mayiga ye a y'a jira k'a fɔ anw ka jamana min ye jirituru ye o k'an ka don bala wa min ye jirituru ye a hakilina ko k'a don lakɔlidenw na koyi bawo jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen de kan k'i jɛni yɔrɔ fi jirituru la o bɛ se ka kɛ jago ye sigida lakanali baaraw a bɛɛ lajɛlen ka a kɛ i taabolo ye ani i tabiya ye wa n'i y'a lajɛ a jamutɛnɛ ka fɔlɔ halisa a ko min ye société énergie Vivo Énergie Mali ye u bɛ wuli ka jɔ min na anw ka jamana kɔnɔ a dogon tɛ maa na bawo min ye kananko ye n'o ye sirabanga sanfɛla kana ye ka taa se an ka sigida lakanali baaraw ma ka taa se an ka kalanko ma wa min ye jirituru ye u fanga banban b'o de kan kosɛbɛ bawo n'a ma ɲɛ k'a fɔ i b'i sigi kɛnɛ kɔnɔ wali jamana kɔnɔna na min ye a kungo bolo ye n'a ma lakana ni sigida n'a ma lasaniya k'a lajɛya k'a jirituru ko k'a don bɛrɛ la k'a bɛ kɛ sababu ye waati ni don natɔw kɔnɔna na maanifinw tile kɔni a n'a dadi kɛ u ka kɛnɛya la wa a n'a dankari kɛ u ka kɛnɛya fana na min ye société Vivo Énergie Mali ye wulikajɔ a kɔni bolo d'an bɛ ka bila juin kalo nata tile 11 na min bɛ san 2022 min ye jiriju min n'o kan ka turu u fɛ o bɛ t'i jɔ jirituru ta 500 bɔɲɔgɔnko la anw ka ba joliba min ye 3e point n'o ye Siniwa point ye o bɛ se ka lakana cogo min na danganda in ka se ka a kana ni k'a don bɛrɛ la o kɔni hakilina t'an bɛ nin société in fɛ nin wuye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indicateur jour niveau kɔnɔna na a jamutɛnɛ a ka fasiri don Bɔkari Tarawele an bɛ a jamutɛnɛ fo ni ka sɛbɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ kɔmɔ suruku kan an bɛ taa jibi fan fɛ ka dɛgɛ min Bɔ Jabate yan'an bɛ taa ɲɛfɛ an kanu b'a dɔ bɛ Faransi jamana kan n'o ye Boyagi baraji ye Boyagi baraji ale bɛ bɔ Kayi région na Yɛlɛmani mara kɔnɔna na nka a yɛrɛ faso o ye Bɛdugu ye min n'o bɛ Jago arrondissement o kɔnɔna na Bafula bɛ a n'a terikɛ n'o ye Sion Tarawele o bɛ jɛmu ye a tɛ paw kan b'u bɛɛ lajɛlen fo ko ni ce Bɔkari ne bɛ n tigɛ don
soir de Bamako fasiriba no ye Umar Ongoiba baru kolontigi ako angata douanza région na région kurakurani borta rore nga menye bamanchu yo be fega sigi nige bo sigi bagawla ba ko jwa kun fla mate do mate bo menye jagwa amargo no go choko maudala ko amargo sigi amargo kono borta rore anga jamana chamanche bolola fasiriba ko ako ni bamanchi jadisu borta rore munumbe nu sigi ro benebe jamana chamanche boloma ko me ka faranywanka mi yintana ko gushi borta rore ngane mun bulo ti dore ye o de faso ka kilna kuluchen dugudon ka basigi bala blan nyonche ninka tasuma do dugu kono kuntala jutala fasiriba ko minye karafella demseni munumbe borta rore no dugu demseni galabo dumaw ye boni katabla duan sambolo kan borta rore ye mami soroka foroka jamakulu ka ude ka cham mimba to ka marfa daw disila u ka muguci u sigi nyogon la u balmaw la nin ku bolo fe ka antaraki walma ka tasuma do ala fasiriba ko borta rore ma be fenge kumbe femuna ma be fenge nafa be femuna ngani ye nunu ka kele yere tablo laje ku ni ju fo itala akadanye amake ni tablo ye borta rore ninga jamana na sigin ko fasiriba ko minye douanza région kurakura ye iba ka fo bamanchu u ye toro taka dugudon segere mate bo mate do minye kari munun be Bamako ni ku kunda yembolo kan u ye sera datugu benye borta rore minye boni ye iba ka fo kilometre de modo douanza ni boni che ataku malaika temenfe mali kelegacho be mi sebeni gala no ye Umar Ongoiba kelegacho ye baran ketwe borta rore ku yu sigi kam ninka tenten ka jatemine sabu ni ku be jugu kele femu be jugu bolita do iba sega sega ka don ya sebe sega siba soraka fasiriba ko ako minye kle fla fo kle tani duro bamanchu ka ambargo be dugu ka demsen naka munumbu ka jarajakulu chela ulu ko ni chama usigi ku miri abarata lu fa nu banu balmaw de be dugu kono muno be ka toro taka ulu segere bari kulu yolo ninga botoin konna la ku ka marfa u ka kise u ka negedon ka beda kulu tara fasiriba ko we malika siba ya doye mamunu tume jadi barala nu yu fushi ga ba minen korla la bari ko be blanga ni sondia minen kono o kuma minye anyema ye ulu ko alini bebi yolo ka totulu yira damaw ye ko ni ko imbe sama fo fini bo fonere bo fasiriba ko borta ro minye bamanchu ye ku tuka akilina jugu barawla anga kelega cho ko ni sinaka balide ninga buni sanche minye pangru ye ka mugu filuka borta ro domeni yoro sigiye ninga mugu shuruka dugumona la ube munun salo boloda minye bamanchi mabina ni ko ku dajuli kenena fasiriba ko munu yu senfa o de dagoshi buara ako ni boni marabolo laje borta rore ibaye ka fo Mali katabla Burkina ale ni Niger o frontière saba borta rore minye tuba kulodi be bamanchu ube tirine ka dugo tuko nana mata do tara yoro kele mina ako demisen naka chamambe munun karabba na yuka taji ferela ninga taji ta tomaktu o na lamini kono bogade ninga na feri jadi suma katabalo ta kana feri jadi suma ko demisenu somno la uko ko ni ko yirate dable blensa kulu yere bebe ke jadi si akara na fasoro sirayo be fana na fati fana be na fade ni mima songoni bordore fasiriba ko min ko ni douanza sira ko ni afrona ka je mauka bo boni ku kunda douanza ka ninga tabla fugawo bamanchu ko ni ku misigele me yoro la ka sira tike mawnye bordore ko o ko ni o posu abela jele wulila ka boyi o kuma minye tamakela do sigina kana ina fo do temena ninga tanu yera ye o kuma mimbe fo de sa jadi si munumbe bordore mamunun kemeka donga foruka jamakuluka o chama ko ni ko kulu ko ni nyete kuna ni ko ina sa kulu ko ni bora wa u bora u ye femu ye ton ko nala wari kube ka duno belagele ne boro to tugudon yi aywa kuna boni fle ayen min bo soir de Bamako kono e baru kolontigi ale ka sebenindo baru kolontigi ka fara soir de Bamako mauka amu belagele fu wajiba tani en taga doni sababe bo sababe no kwa mako les patriotes mami nga fasiri yeni oye jadata maiga ye jadata maiga ako mi ye na jamara dismae ko anga tayi ni ya taka laje mi ye commissary e ko mawli ga jokewa commissary no ye dauda commissary divisionnaire no ye dauda ejaraye kata se aka dangama no ye adjoint ye Bubakaro Dumia e ko uluma dangare ke bingani galado ka rezo lawa bawo ka bara nyeshi me femi ma moto
taxi de moto taxi minnu n'olu b'an ta ka bɔ fan dɔ fɛ ka taa an bila fan dɔ fɛ olu kɔni ɲɛnakili mɛ ka ɲɛsin moto taxi tigiw de ma moto taxi tigi k'a ɲu a fɔ karisa ɲɛma n t'a ye ka taa an bila nin yɔrɔ in na o bɛ kɛ k'a sɔrɔ janfa dilanlen don o bɛ taa jigi ye a b'a dufa mɔmɔli daminɛ wari bɛ ka ɲini ka di moto taxi tigi ma maa wɛrɛ bɛ bɔ ni ka sin ka na marifa jɔ o tɔ na moto taxi tigi k'a ka moto daraki ka bɔ a bolo ka taa n'a ye o hakilina in maa dɔ kɔni e ko k'a nana cogo di dɛ min ye maa dɔ ye o kɔni ale de kɔni nana ka na a ka damakasi moto bɔsilen kɔ a la ka na a ka damakasi kɛ 9e arrondissement o polisiso la o kɔrɔfɔ bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ min ye chef BR adjoint n'o ye Musa Jasana ye ale n'a ka maaw olu kɔni wulila sa ni ka mɔmɔli ni ka o bolo da o mɔmɔli bolo dali kɛtɔla u taara u yɛrɛ sɔrɔ Jikɔrɔni Para la du dɔ kɔnɔna na u taara maa min sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ o ye an balimamuso dɔ ye min n'a tɔgɔ ko Fatimu ja maa min ka moto daraki la dɛ o ɲamakɛ o de ye Fatimu taamaɲɔgɔn ye Fatimu ɲininkaliw kɛlen kɔ a la e ye moto in sɔrɔ cogo di moto in nana aw ka du kɔnɔ cogo di a ko wa ko moto in ye ale furukɛ n'o y'a terikɛnin ye dɛ o de ta don n'o ye Cheikh Jabatɛ ye Cheikh Jabatɛ ja ale de ye moto taxi ka moto ni ka daraki ka bɔ a bolo ka n'o jɔ a muso o ɲɛkɔrɔla la wa o b'o kɔrɔfɔ in na waati min na sɔɔni e ko Cheikh ani moto wɛrɛ ma don wa o moto o couleur kɔni k'o ye bilenman ye o fana ye moto taxi dɔ ye a donna n'o moto ye ala tun ma polisiw kɔni jateminɛ kuma na n'a muso in ye koyi wa a nana bɔ o ko kalama waati min na e ko a ma moto fili ka bɔ a bolo ni ka so koko ta ni k'i cun wa ka taa lajɛ min ye Fatimu ye polisi n'o ye 9e arrondissement BR maaw ye olu kɔni ye Fatimu Salo ni ka taa n'a ye 9e arrondissement na ka taa ɲininkaliw ta ni ka tɛmɛ a la min ye Cheikh ye dɛ Cheikh Jabatɛ o min ye Fatimu taamaɲɔgɔn ye o kɔni a y'i dɛnsa ni ka Fatimu ka telefɔni ni ka o welele ko o telefɔni to polisiw tɛgɛ kɔnɔna na olu ye appel ta o y'a sɔrɔ o kɔni o ye babalikan ta ni ka ɲɛsin Fatimu ma Fatimu y'a kɛ i b'a fɔ ale tɛ bolo la wa k'a jira Cheikh la k'a fɔ ne bɛ nin yɔrɔ in na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ in na e ko Warakɔrɔ ani a terikɛ dɔ o fana ye kojugukɛla dɔ ye n'o ye Kabinɛ Ɛkɔrɛ ye o kɔni ye wulikajɔw boloda ka fara a kan ka na min ye Fatimu ye yɔrɔ min di k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye ka lieu de rendez-vous ye ni maa saba olu taara ɲɔgɔn sɔrɔ ye o y'a sɔrɔ min ye commissaire o n'a ka adjoint ka fara chef de BR adjoint kan olu kɔni ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye Cheikh Jabatɛ ye ka taa se a taama ɲɔgɔn n'o y'a ka complice ye n'o ye Kabinɛ Kone ye u cun kɛnɛ kɔnɔna na u ye tɛgɛ da nin bɛɛ lajɛlen kan u bɛ polisiw ka bolo kɔnɔna na bibi in na ɲininkali b'a la ka taga sɛmɛ u la u ye ɲɛfɔli kɛ fana koyi u y'a jira k'a fɔ baara in u b'a bolo da cogo min na o de ye ni maa kelen bɛ yen o bɛ moto taxi ni k'a lajɔ ka yɛlɛ a kɔfɛ k'a fɔ karisa ne bila nin yɔrɔ in na walima bɛ taa nin kin na o bɛ taa sɔrɔ a bɛ taa kin min na walima a kan ka jigin yɔrɔ min na dɛ a baarajugu kɛ ɲɔgɔn n'o y'a ka complice ye o bɛ k'u kɔnɔ yen b'a fɛ o min kɔni t'a mɛn moto la moto taxi tigi fɛ ne nana moto taxi tigi mana na se ne ye o taa yɔrɔ la o tɛ jigin sa wa bolo bɛ don dufa kɔnɔ warimisɛn b'a la ka ɲini ka o to warimisɛn ɲini de la dɛ min ye complice ye ale kɔni bɛ bɔ moto taxi tigi tɔngɔ fɛ ni marifa ye ka taa sɔrɔ marifa ninnu yɛrɛ marifa sɛbɛmanw tɛ koyi marifa manamanw de don n'o ye denmisɛnw ka kulonkɛkɛlanin ye o kɔni moto o jɔlen kɔ mototigi tɔ na ale kɔni bɛ jigin ni ka moto to u bolo o bɛ moto ta ni ka taa n'a ye wa nin kɔrɔfɔ in min ye 9e arrondissement commissaire ye ka taa se a ka baarakɛɲɔgɔn tɔw ma o ko moto taxi bolilaw bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la n'i bɛ maa ta i k'a ta yɔrɔ la jama ka ca yɔrɔ min wa n'i bɛ taa jigin yɔrɔ fana na a ka kɛ i dɔn yɔrɔ fana ye n'o tɛ n'i taara wariko nata fɛ wariko miɲɛ fɛ e na kɛ sabu ye e na bɔnɛ moto la i na mototigi ka moto sara n'a sɔrɔla i ka moto tɛ wa ka taa ni min kɔni ni mototigi ko k'a tɛ jɛ a ka moto kɔ e n'o kaso kelen fana kɛ ko nin ko a kɔni kɛ bɛ murunin da fila ye ko bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la maaninfin bɛ kunnafoni nka don n'a dugujɛba ye k'a fɔ halisa mɔgɔw kɔni b'a la ka bɛn nin bandi ninnu ka jɔ kɔnɔna na ɲininkali de bɛ ko yalima ko kunnafoni t'a la ka nafa kɛ wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ min ye Mayiga ye n'o ye Jadata Mayiga ye ale kɔni ko bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la ha ka ja hali waati dɔw la dɔw fana tun bɛ k'u yɛrɛ kɛ moto taxi bolilaw ye ka taa sɔrɔ bɛɛ
lajɛlen fana ye benganikɛla ye wa ko en bɛ kamana ga da ye nin mun ye sɛbɛ sɛbɛ min n'a y'a sama ka bɔ le patriotique kɔnɔna na Jadada Mayiga a ka fasiri don ni ko jara y'a kɛbaga bɛ caya bɛɛ ti ko mun bɛɛ bɛɛ k'i togo dɔn an bɛ bi ta bila yan kunnafoniw sumananin k'a di an ma n'a bɔra an ka ɲɛmaayaso la nin y'o minɛn siyani ne ye ni dun ye minɛn siyani i bɛ waleɲumandɔn kɛ i bɛ barika da maaw de y'u sigi k'a lamɛn maaw de y'u ka ca bila k'a lamɛn n'i y'a mɛn ko arajo i b'a fɔ k'a lamɛnba waleɲumandɔn foli badabada Bɔgɔri an b'o de lase an ka lamɛnlikɛlaw ma nka kuma ni kuma ka to ka foliw kɛrɛnkɛrɛnnen Bɔgɔri o b'a ko ja min ye dankɔrɔba in ye an b'a fɔ n'o ye chef escadron Lassine Tamba Keita commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako n'a filɛ nin ye kan 1 kɔnɔ Bɔgɔri a n'a ka cɛdenw u kɔn bɛ ka zuwalen dɔ da seliba tɔtɔrɔ panko kelen ni ɲɛ wawa ka zone fini zone ka kogo ta ka don maaw kan Bɔgɔri u kɛn bɛ ka jan dɔ labɛn Manden Dogo Duman Morobabugu Sangerebugu fo Marseille fo Safo Jalakɔrɔji Sanangoroba ka taa bila a n'a lamini ne ko Kalabankoro t'a la Kalabankoro Bɔgɔri tigɛ mana da cɛw cɛ kan cɛmanin kabala fo zonba ninnu dan bɛ yen de fo kɔfɛ Bɔgɔri a ka cɛdenw minnu bɛ civil la minnu bɛ tenni na Bɔgɔri u cɛnsɛnnen bɛ Mali fan bɛɛ fɛ bi Bɔgɔri maaw ma k'e de y'i ban sɛbɛ ma fo suyɛni ni tigɛ taara ka da i kan e na taa seliba kɛ kasobonba la walima kɛɲɛba kasobonba Bɔgɔri e na taa seliba kɛ e b'a dɔn ni segere ni y'u fara ɲɔgɔn kan i bɛ taa n'o ye Kuluba Kulukorosara in ka ye Suban kasobonba ka t'u bila yen n k'o ye dugu jukɔrɔso di funteni b'i taden bɛɛ k'i a bɛ cɛnnikɛlaw ɲɛ dɛ o tuma i ka sɛbɛ kɛ walima i ka t'i yɛrɛ sɔrɔ yen o tuma an bɛ dankɔrɔba in fo a bɛ wuli ka jɔ min na Mali kɔnɔ ko hali bi Ala k'a bolo mɛn a ka baara la Bɔgɔri an bɛ Elhadji Mohamed Sako fo n'ale ye Sako Holding ale PDG ba ye a n'a ka cɛdenw bɛ 15 an b'a fo dantɛ foli mun na Buwa Kamara Ousmane Kone ani baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen 3 ciseaux d'or le maestro Garan Jawuso n'o ye Musafu Jawara Badalabugu an b'a fo Jawus création kɔnɔna la a n'a ka cɛdenw Elhadji Bɛɲɛ Ɲare Zeniti Eri Bɛɲɛ Ɲare Buguba la an b'a don fo Bato